Biye alamsa ye no ye novembre kalo tile mugan ye sanba fila ani mugan ni duuru laadalakola ani Bumabel Jawara an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka se ka na masala kibaruya minnu bɛ jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan lamɛnbaaw bɛ se ka faamu sɔrɔ tuma k'u to u sigiyɔrɔ la an b'a ɲini an kanubagaw fɛ a ye dɔ fara partagew kan hali bi an bɛ réglagew la dɔɔni dɔɔni. Bi ɲininkali caman b'an bolo bi ka tɛnku Bumabel Jawara la yani an ka don ɲininkali kɔnɔna na an kanubagaw ka jɛmukan cari kosɛbɛ kosɛbɛ k'a like pour que vidéo bɛ se ka se a seyɔrɔ la sabu bi émission a nafa kama an b'a ɲini a fɛ a ka dɔ fara partage kan k'a like ka ɲɛ a bɛɛ banna c'est bon. Ok, Bumabel Jawara an bɛ taa n bɛ folikan micro tɛnfila ka foli di lamɛnbagaw ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan folikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin an kanubagaw ma. N bɛ kanubaga bɛɛ fo mɔgɔ mɔgɔ bɛ ka vidéo ninnu partager k'i abonné page Salima ninnu kan an ka laadala baro sigi an nana sigi dugu kibaruya minnu bɛ yen k'an da don a la ka dɔɔni fɔ a la k'a fɔ bɛɛ ye k'a fɔ maaw an bɛ don min na ko bi an nisɔndiyalen don walahi baara b'a la ka kɛ baara b'a la ka kɛ kojugu donc an b'a fɔ bɛɛ ka partager ka kɛr digi a b'an sɔrɔ an ka plateforme fana kan surtout YouTube a ta YouTube kan kosɛbɛ a k'an tan kosɛbɛ voilà u ka partager ka kɛr bila hali bi ka ɲini kanubagaw fɛ a ye dɔ fara partage kan bi jɛmukan ka di kosɛbɛ bi Bumabel Jawara ɲininkali caman b'an bolo bi ka tɛnku i la mais yan'an ka taa ɲɛfɛ fɔlɔ an bɛ don ni min ye o don ko an bɔra ka ɲininkali dɔ k'i la min ye Sikaso mara Luluni ale kibaruyaw kan an ye ɲininkali la n ko jumɛn tun bɛ yen i y'a jira n na k'a fɔ ko yɔrɔ libéré la a don mais bi an bɛ don min na bi ye alamisa ye n'o ye novembre kalo tile mugan ye sanba fila ani mugan ni duuru an bɛ se k'a dɔn Luluni bi situation a bɛ cogo di. alhamdulilayi rabbil alamina juguman de bɛ fɔ mais ɲuman bɛ dogo ne ye jateminɛ kɛ an ka kunnafoni dili kan chaque fois juguman bɛ kɛ Mali la o de bɛ dogo jinɛ mɔgɔ ye sira tigɛ jinɛ mɔgɔ impose des blocus mais quand il y a eu des exploits des famas chaque fois i bɛ taa sɔrɔ o tɛ Luluni sugu sigila ka sigi bi an bɛ don min na ko bi Luluni sugu bɛ sigi la Luluni sugu ye alamisa o alamisa de bi sugu b'a la ka sigi grâce aux opérations des femmes menées par les femmes. Ça fait 3 jours sous-marins, il y a 3 Sukhoi qui sont partis. 3 Sukhoi qui ont damné Luluni, qui ont Remakono, Remakono, qui ont Dale, qui ont Surudougou. Surudougou, Surudougou qui ont faux un corps français. Gela yi ko an corps français de faut armée ka yini la bara, ka la bara ka sandana. Donc, l'armée est déjà à peu près à 75 km de Luluni, après Luluni, avec la rassage de Kata. Moko nous donna des oui. Moko gambi ou koudjou te oui, mami donna katani ma pat. Ou donna Korbarni Burkina Français la kadjini ma connaît. Donc, ou bien kana attaquer. Mais la force spéciale moko djina Soroblembougou. Soroblembougou maintenant, mais c'est qu'à faut qu'on mami fa kadani ma. Neta mo ake donc quoi. Mami ni bora kunu. Ateneta mo ake donc. N'était armé chef de l'Union Franga Djekoy. Nous l'ignorons qu'il y a 2 ans à ma bête à la Lahara. Donc, à marquer nous, c'est que nous corvar de tout. Kana. Plus d'1 an, mon balaka de l'Union. Plus d'1 an, Ramadou balaka de l'Union. A n'y a pas la Mogoboye, Mogoboulka corvar galon, à bête, malin mounou déplacé. À doye, ou est Mogoboulou blaka infiltré. A bête, ma fongo, à doye, Mogoboulou sarandode. Mais, il va de coup, nous, sans qu'il n'y ait pas de famille d'eau blaka, kana, si l'Union. Ou les informations takadi, ou les fentiments takadi. Parce que accident de B, n'a mot déterminé, à téye quoi. Moi, nous, Yoruba de l'Ogali. Gali y beaucoup blibili didou, mais c'est la photo là, comme nous le chaque fois, l'armée intervention, vous pouvez remarquer la ou au sous de Donc, alors que l'armée a pour mission de protéger les civils. Donc, à quoi il faut qu'on fasse. Mais sur le plan de vous, il y a un flétan. Quand d'aller
kana yoro la kori ah non bi il faut voir Sukhoi mun tara bi 3 Sukhoi au Tarabi, des hélicoptères d'appui au Tara, plus un drone. On a le moyen de mener ce combat-là. On a le moyen efficace de mener ce combat. Et voilà, mon armée, c'est la protection des civils. Parce que moi, ni ga jamana dindo, i ga jamana dindo be jafala. On lui nous boli ñona bi c'est quoi. Parce que malin chaman de infiltrer nous. Ou bora, et voilà, ani an dafa dugu nunu be population kelen de quoi. An be ñogo soro ethnie chamana, an be ñogo soro sia chamana. Donc an be do ñogo fin quoi. Mali na dafa dugu nunu chamana dugu kelen de. E ala ke ita soro e ka foro be ya. I be bo dugu do ina ko ne ba lu ñogo che. Donc aga village be ga protection. Donc to bu profiter de ka infiltrer. Mais bi abala ka ba lolo ni sugu sigira bi. Sugu da na bi mo fle ko kono mo bu ga barala. Donc nous comment me mana kandi média occidentaux da. C'est pas vrai du tout. Am se ka fo bi il y a 6 groupements de forces spéciales qui sont engagés. Alors, 6 groupements de forces spéciales. Il y a à peu près plus de 250 blindés. Il y a fait souvent dans le Sugo Kemenabi, Sugo Sabate. Et il faut d'appui flatter à Kata Faroka. Donc, si on fait beaucoup de Walla, on va faire pas de beaucoup d'affaires. Quel est ce bagné, quel est le moyen bagné? Quel est le droit fouiller d'affaires d'où mon bende? Quel est yoti? Parce que, avec là-bas, on a bibi na malibra à nettoyer kada. Moi, nous t'as là-bas encore varde. On a fait ça. Parce que il ou blakana. Depuis le attaquer même moi donner ta kibul kata. Ou ba donc, ou bora indi ou bora indi kana pas infiltré. Donc quand on a do bolla ko yere kay vidéo ke an ga dugu chira an ga dugu wila. Mais bi moi faut mo ko sugu sigira. Mo sugu ka sigira le sugu sigira bi. Mo fle bar la le mo be femme de yo me jonda. Mais ni dugu chira bo publier Terroristes yɛrɛ ninnu kana loloni kan da loloni ka ban a bɛɛ a tɛ tɛmɛ 45 minutes kan a y'a sɔrɔ mɔgɔ yɛrɛ kun tɛ donc u bolila ka na u dogo Sorobilendugu o Sorobilendugu in u farala ka jigin ka taa u ka zone trafic in fɛ u b'u campagne de donc ni nanu kama dɔrɔn u bɛ don yɛrɛ makɔnɛ ka don ni Mali ni Burkina ni Côte d'Ivoire frontière u bɛ taa Côte d'Ivoire ka t'u réfugié mais l'armée Sorobilendugu in sira de tigɛ fɔlɔ. A kelen ko tigɛ kuma min na y'u fiyɛ ka don Mali yɛrɛ kɔnɔna la sisan mais bi u ka su namuru fɔ dɔrɔn ni maa min bɛ se ka i ka Telegram lien caman an bɛ su d'i ma su tɛ se ka ye ni mɔgɔ min y'a ka Telegram lien bila commentaire la an bɛ o kuma na su lisi ci ma an t'a dogo an mago t'a la anw tɛ siran CPI ɲɛ anw tɛ siran foyi ɲɛ i y'an ta k'an y'i faga c'est tout ko i tɛ koba ye o ko i tɛ koba ye n'u ye min k'an na u b'a publier n'an yɛrɛ fana ye min k'u la an b'a publier. Kɛlɛ in bɛ yɔrɔ min na ko bi kɛlɛ in ye est-ce que b'a kalama kɛlɛ in tɛ dɔwɛrɛ foyi ye kɛlɛ in ye réseau kan kɛlɛ de kɛlɛ in ye guerre de communication de n'u ye min k'an na u k'a yira n'an fana ye min k'u la an b'a yira bi il y a des corps partout dɔw yɛrɛ bɛ yen yɛrɛ est-ce que b'a kalama bi in na yɛrɛ i tɛ yɛrɛ de bɛ min kɛ armée Sorobilendugu kɔnɔna la o y'a sɔrɔ sukɔrɔ dɔw bɛ yen olu su ninnu sara à peu près il y a 6 jours armée ka bi mission yɛrɛ bɛɛ a ye gɛlɛya sɔrɔ ni duguwa minnu bɛ yen duguwaw kɛlen bɛ ka kungo kɔnɔna fa bon duguwa groupe mana wuli a b'i ka vision fɛ i tɛ se k'a fɔ k'i bɛ mɔgɔ ninnu su nɔfɛ bon duguwa ninnu finnen don quoi donc duguwa ninnu bɛ ka mɔgɔw ka vision fɛn quoi parce que i b'a dɔn snipers de bilabilalen don bon duguwa ninnu bɛ yen mɔgɔ ninnu b'a ka bolo ka taa i bɛ wuli i ka tiri bɛ taa bɛn duguwaw ma duguwaw kɔnpantɔn u bɛɛ kungo kɔnɔ u su de bɛ yen ni maa min ko k'i ka piyɛtɛ a y'a ka Telegram lien bila an bɛ su lisi cɛw ma. An ka bɔ ko in dogoda kɔnɔ quoi guerre de communication de o de bɛ kɔni dɛ voilà bon an bɛ taa ɲɛfɛ an bɛ taga an ka ɲininkali filanan na o ye Nabi Vidoma Nabi a bɔra ka kuma kun na segu bilito ka kuma a ko kɔrɔfɔ ninnu kɔnɔ a ye kɔrɔfɔ caman fɔ a dɔw yɛrɛ la a bɛ ka population ménager a dɔw la a bɛ ka kuma jara fɛnɛ kan ani donso fɛnɛ bɛ ka kɛlɛ min kɛ a b'a ka a essayer k'olu fɛnɛ lagosi kɛlɛ kɔnɔna na. Boumabel Diawara i ye Nabi ka kɔrɔfɔ mɛn i bɛ se ka jumɛn fɔ a kan. Bon yan'o yɛrɛ cɛ fɔlɔ an ye ɲininka fɔlɔ video in fɛnɛ y'a ye i ka analyse ye jumɛn y'a kan Nabi déception de kun b'a la wa ou bien jumɛn de kun bɛ yen nɔ. o ye Nabi wajibiya Nabi ka bɔ de o. A ka bɔ ka kuma. Nabi est contraint ka bɔ. Nabi ka déplacement bɛɛ dɔnnen don. A bɛɛ dɔnnen don. Nabi ka déplacement bɛɛ dɔnnen n'o fɔ an ka cible tɛ Nabi ye o. Bon ne ye nin fɔ mɔgɔ ne bɛ nin fɔ kuma Nabi fagali c'est à la seconde wa n bɛ min ɲɛfina les Maliens vont entendre la bonne nouvelle à la télé mais Nabi n'est pas la priorité Nabi t'anw ka priorité ye quoi
Nabi te kele ke boy. Ibara Nabi bo c'est la victoire de l'armée. Auto jatimina. Chaque fois ni sou chara, ni fagali chara, on Nabi blakabo. C'est pour rassurer ou à Turusu à rassurer. Ni tra kologani maralabi. Ni Turusu clé ta on va ta kologani, on va ta kologani na demander. Ou be faire ka genoux formés. Mo re tout bleu. Mo ka ta mo de che jakuya. Kologani tout près. Mo mo ta ko ki mine jakuya ki awrole. E jakuya kele kele ibza kele men kele. Et puis Turusu bu yere ne quoi. Aba ta mo mo ne jakuya. Ni armée tirikere no be ma fa ta buli. Bon, on tient do ibara mo te mo ne ka kele ke jakuya. Olu be guerre de communication no bu ko mo chaya ou be moto sans fait. Mais mo me re marfa chi la ou la tête mo mo Moi, c'est marfati là ou là, à côté de moi. Chaque fois que l'armée victoire, Nabi est bon. Nabi est l'armée de la porte-parole. Parce que Nabi est bon pour que l'armée de la victoire s'appuie. Son Nabi est bon dominer la cour. On a engagé, il mérite 20 jours qu'on a l'armée a engagé 56 opérations. Aux 56 opérations, il y a eu environ 25 opérations aériennes. À Blab, à Bay, à Poisson-Terressi. Nidra Djene Marala, Majama. Aye mo do daji atani ma ke mesa bay kabwe kana kidal aye ma do daji yo don kam gazim blakana anga kaya repousser kalata ni bora kidal fene maratu ibina leli anye mo mo faga o dasi rafo kabo leli kana labzanga ama ko mo ko fento di GTA kamanjan anye ma min faga o dasi rafo opération balaga wuri o ma min faga tani ma ke mesa bay opération franga je ma min faga be mo ke le dubo ne pas opération toi fier donc n'importe la opération du gros là donc kabola kana koro kana bangas kabola kana digi sugolo anya mami neutraliser kosaina o ma dugo mo la we petit ta ifele ni bola sugolo fene tugun ita ro jume ibina kona ni sevare o yo duron kam gaze fene blakata o fene dijoda là-bas aussi e ba kala ma repousser la fene tugun ku pénétraliser ku dai ni bora fene tun ibina wabaria les ponts de wabaria donc maintenant insiste au fene minen tun ka armu minen olu fene tun donc ni na siaso mara konna la ibina wa ni bora wa ibina loloni tabakoro douana et ya fama bala soroblendu herema kono on a déjà ratissé là-bas donc nabi kuma date nabi bulu nabi be ni chaque fois ni nabi bolé ndron il t'a sur armée victoire ba ke ko wona ka kala nabi tay kuma indoroni so nabi kuma mi foni folo nabi kuma ni jadi di dine be joni jamana be joni dine di u ya ka fo adunya ni soye o narrative ni déconstruit kaira nabi la o te tie te jadi se e black rodi jadi te keta mali doni baga chama karamo bora ani ni karamo fe quoi ibaro mo ga amerika me fe ga mo fa te quoi ni ara mali na ni ka dine mali mi a déconstruit ka dama on est quelqu'un na réseau ça m'a ko dina mo nyonga dina mo te nyonga re e men nabi bolonté nabi dama tu dina ko mala muna parce que karamo nyumo ni journaliste ou bora kan nabi ka narrative déconstruit kay rafo il tete djadisi e black road et te koyi et puis maka be da joy mali muso ni mali muso il a kari ta chena quoi muso il nabi lankari nabi kera sanya fete tun quoi o to ni kimo nabi ta mo ciblé jone bi nabi ko fe nabi il va qu'on nabi ni mo be parla ba ko ken mo ba fla ya nabi frali ni nabi fraye coup de fra nabi ni mo be parla ba ko c'est plus de 2000 personnes c'est plus de 2000 personnes nabi soulendo ante nabi etou nabi ko c'est juste que le jour de semaine nabi be ron nabi sa boyo nabi a quitté le 22 nabi bora et 23 de abora et sous ça va kata sin fraka la ka boyin kana ni on est Corvar frontière là au Domo. Nabi boira et tout. Là-bas, au moins on a d'eau, au moins on a calfamino. C'est un frère là, au Nabi yera. Au Nabi la bois fait. Nabi c'est un gars qui a tout le fond. Mais Nabi est bas donc allez bien Romina. Allez sera boué. Nabi sera boué. Nabi be kuma pour rassurer. Mais Nabi était quelqu'un. Nabi était combattant. Mais Nabi be combat politique de quelqu'un. Tranchant la bouche, tranchant la fait parce que comment babangana. Il s'exprime en langue locale. Donc nabi kuma kela droni ni ma aka kuma in bela avec Asim la gauche on a be contacter là et Asim Macron a appelé ta kuma tema Macron a essayé de négocier même tout récemment Sarkozy veut négocier avec l'AES au lieu d'avoir appel ma ta kuma tema na ben ke muna c'est pour que on la décourager
non et puis avant la chaque fois abalo fanga be yoro muna abulu de la gauche à travers transport de ko NDC a NDC ta ayo ta muna parce que depuis comment dire ni citerne nga doli fele be NDC ka citerne photo di donc c'est une manière de décourager les opérateurs pétroliers alors que le gouvernement a déjà pris des dispositions pour ça gouvernement est le gouvernement était fait au gouvernement ali na fulu mun baraka le gouvernement va accompagner les opérateurs ça c'est normal donc le gouvernement rassure et bien nous comment faut bi karamo do sigile me kilaje NDC be karamo mun sara kalo la secteur avec NDC be dîner faire la meka et blo ko ni mulbala ne dîner karamo mun be bi ni NDC maube a son ala kama abi kuna ko nabi NDC ka son nabi islam ala shiaki na kunte do rafo yika la décourager wallahi billahi al nabi tise ka sidani plancha la do parce que mo kumbulo ko sidana joy tirusu ka barade les gens ont compris que c'est pas vrai. L'armée a déjà allo au galombo mo la ba sidani mo ga do sera bête donc ni nabi kuma la droit il y a une défaite nabi be body pour rassurer son nabi be rom na 100 na ya jamais nabi fara be fitrima wallahi billahi ta'ala mais nabi me ba fa Allah nabi mun be barla ba ko fulu ka don ali ni nabi fara ye coup de fa mun be ba ma ko ya o le be fem bo ka ci nabi ma ka fe jon da ta nabi so nabi ga mi fina nabi bora ka bo kor an kor var frontière la ka to ka singana ou ye platri ka sena nabi e platri ka nabi sena mais le mi a fait au moins soit ka to sur le territoire ivoirien là na nabi bien c'est une question de temps c'est pas notre priorité quoi non armée ni population ka akina te kilen quoi oui population veut que ni en trois affaires mais armée tate quoi armée be fait ka don mun be ni ko fait a jige join hani jom me barala ni akina borami bon il n'y a pas là de ali ni mo faka te be fi ku mekele ma bon mais dans peu de temps maliens coussi vont attendre la bonne nouvelle nabi ka éliminer ça la seconde ok bobo aka chorba ka côté là anya ka fo abora ka kungola barto ma chaman ku fana sigile be ka fono ko chorba boro ka kan ngabo ko kuma ay korfo mun fo la e korfo la me sira juma fo aka chorba iboro ko chorba boli nyana fo ka faka ipanga ngande ke ka mo jugu beso mo bla ka bo et puis be yine mi quoi ama ina mata ba fana la bo sono normalement ara bana fa ko bo nyofo mais comme il faut y ala mo o ta bu fana la fa bon ni ale favora réseau contre digira la ngale do fa do ba ta ma digale la ale adigira fo ka fa e ma sinya e mais na fora senti problème fa fere bora i danga e be ka ina ngona jadi si danga den tenwa wale jadi si danga yoro ni be jadi kon ga do de bi ko jadi si danga de yo yimi mali re jadi sumte mali re la di pala ki dan jadi si mtse kai a dugolendo e be jadi jumeke e ne be jadi ke muta e be ka jadi jumeke e tikaye e re dugolendo e ko donso bala ke nyiri donso yu ka mo do le fa do nga ko pia flata sika so mara ko ku éliminer donso re bala kale nyini e o ka be ni donso de che i bora e transporteur la i bora chauffeur la i bora fembela mais pay ka transition mangula c'est nabi be combat politique de la politicien do be nabi ko fait c'est que gouvernement nga mini nabi ko lawde do quoi gouvernement be ka don malien joni be nabi ko fait malien joni be ka nabi financer malien parce que na wani de don o be combat fourike nabi ni mami be contacter là c'est plus de 2000 personnes mais cerveau est joint il faut que ngatonga fama ko donc nabi be do ka bara de là nabi be combat politique de kaou asimi ya ketan asimi ima ka febe asimi abura jadi ko la sam parce que anga karamgo barka mawe nabi déconstruire ka jadi kon te ye kalotie ite jadi la wa nabi re ko njini me nyonga fe kalo nabi njini te contacter la mo to de donc nabi ni amadou kum faté nyoko so ala la kili groupe kelinter nabi nous groupe ganen des politiciens de beaucoup fait pour financer c'est fait il y a un jour des groupes des anciens politiciens au lieu nabi nous la baral bon aux politiciens nous chamambé au lieu partout de faire une tour mais pareil dans le temps et même on nous l'électricité ukrainement mali politicien do koro mali politicien koro de l'électricité ukrainement et fait ma yebi ya fama et c'est fait na turquement pour turquement na drone faire on a dans l'électricité coupe bio aux politiciens y join bon on parti implanter kundo kuchaladi aux politiciens killing a parti implanter kundo kuchaladi bon au lieu arme la canadi la mba to na ame foko kili flana yemui politicien flana me fene bala do parti fene implanter le sigaso di après plate partout implanter le sigaso
ali ñebe galeroni na ka terusu la installé ale ya ke ale de ya fu na ko wakati no lu be fanga la ko ni secteur ni ko incontrôlé no ko jamana ka fanga te boli c'est nous ma baro barake Mali fama korodo de be plan duma so non ten don bon ni o roni jati ne kala je fama do de ba fu ya installé no be jindo de fiu bon mo fene bala ko ke o fene ka parti fanga be ko yisiga su bon ni kay srata kala je mo fene be ka financer o fene ka parti fanga be ko yekali alle fene kumbe ni aka parti da aka score la de 2018 score la de ale ka parti fanga be ko yekali Israël donc c'est un combat purement politique terrorisme djihadisme Nabi est financé par les anciens dignitaires du Mali nous te tranchons en fait ou be ta ka bi tout bela ka bi bele be kala ibaro français ka Mali kele dafa dugu bala ka Mali kele Mali politicien korodo betere ulu fene bala ka Mali kele Mali den jugu do fene bala ka Mali kele wani be fene ko fe kele ore be sena aw nyeto la o kele mu yebo don justice o kele non dossier de fene bala bo o fene be pôle économique la no dossier fene bala ba ko be Mali be ti bon au dossier il y a plus de non c'est ça kala kanu il y a des marchés non exécutés qui fait qu'il va donc transition transition avec les retours fait au dossier fait la journée bon avant il est mieux aller affaire essentiel problème on a problème on a avant dans Nabi on a dit théo c'est où est Nabi blagne fait des avocats c'est un nité donc comment fou de cela c'est un numéro de maté fréré c'est un trafic moi blagne mieux c'est pas c'est que les pétroliers seulement au pétrolier mon fait bien on nous fait impliquer nos dossiers au delà c'est vrai il va Mali opérateur be Paris bolo fla de la il t'a soro alle be engrais marché exemple do quoi il t'a soro carburant fait marché ba bolo bon ni qui va juger engrais là dedans avec carburant bloqué bolo c'est des opérateurs marché chama ne bu bolo quoi nous ya do quand incriminer marché client marché do be problème et mais engrais problème ko la wati de là bon il t'a soro autre la mo fait carburant marché de ko Mali bolo mais avec problème là c'est engrais marché ba fait ba bolo do là bon anga jamana marché kan ne bo nyona il veut opérateur qui est sur le marché sur le dans les différents domaines. Donc, au problème ne veut qu'en aller dondoni. Mais, à mon bébé de Nabi qu'on fait côté reçu et bloqué ici. Mais en fait, c'est pas le blocus en tant que tel. Nabi me boit avec moi, de il c'est d'un état, il veut faire qu'à Guinée pour nous. Il t'a fait tout le kadi. Donc, bébé de Nabi qu'on fait, oui, c'est la tigre, terroriste ou yenike, ou yenini. Mais alors que, Ebrata c'est d'un dit qu'on a mon il y a un Nabi qu'on a ka essence fere budon ngona tan nabi gon noy ka carburant ibang carburant fere mo ko ma wala sa kula futne e o nabi fene noya donc aujourd'hui l'armée a pu relever les défis d'approvisionnement armée sera ça be carburant dona o galon tigara jien kono mo ko shima se ka carburant barkado wala do premier ministre bora ona kula do ka fuyi ko camion kana teme tugu et c'est ba kalama 24 heures parce que moi on est sidani don tola sidani bisaba et donna noy au delà ma wari bete able il veut flag d'abord à tout faire folo akla kana dola bo donc au mécanisme fene be au fene ko la sumaya mais en réalité bébé yi do nabi ko fait de sinon les réseaux waro be munu me ka ko saboter au té nabi et gasoil litre que me ka faire que mais ça va keba o nabi do noya ah o té nabi noy sinon do ba ta sidani kuntu discuter sinon au boulot ka ta faire sinon en fait, on a gasoil litre dit, et c'est pas que on va discuter chinois au boulot, 1500 par litre. Au 1500 par litre, et maintenant, c'est un 45 000 litres de joli, ça fait 38 700 000. Maintenant, 1500 par litre, il va des chinois 60 millions. On va dire compter à Dima. Donc, il y a le terrorisme économique. Donc, nous, même, Marfata Kati, baby profite au fait, il a fait du bouquet. Ni Kumaro, ah, c'est là, toi, maï, terrorisme yaketa, terrorisme yaketa. Donc, on est bien, on te fait qu'on ne carburant quoi, parce que banga du roule là. Donc, à cadeau le reflet bien, c'est pas mal de bon pour que vous sinistre fenêtre à ta banque là. On a tout opérateur minimum mon bé, État accompagne, en bouffou, c'est une guerre économique, c'est un terrorisme économique. Nabi est fitini, donc État de une belle gatimine kalaji. On est bébé à jouer en communication. Sinon, quand Nabi éliminé. Wallahi na jara bi murbo koné abe nabi éliminer bi fitri yan ka fitri ci yan kal alaw nabi bi yorom na on yabala ben alaw na klati wallahi ala on yebe nabi siglen
Ah, il faut qu'on voit. Mais la foi. Ni tienne pas. Bila, afana dimi nabi koro. Mogo ba mun be nabi kofa. Mogo do be nabi kofa, c'est wa comme na ayo boro kala ma be kasha nyaji. Munu ga planer nabi ma. Ni malien boro kala ma bi, malien do bi, malien. Transition c'est la jam mogo koy. Transition kele ro kacha. Nyo de fi kan nabi nin tige bi, ya de fitini che. Na bena morbo ko ne ga ba ke bi kam ne ka ira malien na me kele te ba. Fem de kofa be do. Parce que nous avons financé le gars ça. On a des problèmes. Parce que ça fait plus de 6 jours. Autant on a bien ravitaillé. Mais parce qu'ils ont compris que nous un déplacement bédonné nous. Nous avons ravitaillé. Il y a une femme qui va faire mais nous n'avons pas fait. C'est ça. Au lieu de faire, allez nous faire avoir des navires, nous faire un navire fera. Nous faire un navire éliminé. Donc si ça navire c'est juste maintenant à Karamayoni dans le jeu. Donc, nous faisons bien Nabi, nous faisons bien voir des Nabi ma foi, nous faisons voir ça fait plus d'une semaine. Nabi va voir comment Nabi le Nabi va barrer Nodi. Ali ou mon mon Japa amine, ali ou moto war to massa. Commerçant nous moto du nous faisons war to faire massa. Oh, bon commerçant nous faisons faire il va tourisme financier, il va war to faire massa. Il veut durer toujours. Donc, Mali d'Afrique, Belga, commerçant du ou opérateur du chaman dari Mali d'Afrique là. Une transition nga binko de kajo. A ko shire na nyadomble bobe nabi ke bouge misère di sono nabi est le signe nabi à chaque sortie c'est le signe de défaite ne ba opération fait fina anya ni bekani fali mi la ke ko kono c'est trop fali mi so ba na besa so ma suno suku ye 3 passages de ke 3 suku so ma suno ko daw nyalabi. Donc c'est pour vous dire que mon frère nabi est fait fitinindi. Mais ni nabi fagara tegere be fo mais o te kele bani mais mo be nabi ko fe o ka mine o de ka boni nabi pour ambeta CEDEAO la aya ka fo CEDEAO président aboraka ma kuma konna na aya jira ka fo ko forcing ne te kuma de te kuma ale te ngadi ko ju OK ko bonu ka forcing activer barça ko ni te kuma de ni un partenaire croix pour ma word France nga o kalma uma akhara mo word mo word ba te bana di amet la ga ku ka te la gana bo aya jira ka fo ko force ni ko bina na abla singa parce que ko kele avec fakata Afrique de l'Ouest corona na sila mais kele fene ku be faka fara ayesi jamano ka ko force engagé ka kele ga ñoko yalla ma piège ben pe na o be ben. C'est là où comment mon foi attaquer. C'est là où comment mon foi attaquer. Nyan kali attaquer kali yela sen. Bibi na angara sema me c'est là où tanye. An ba don fien ka potero su be korba. Tero su be ya fo me bala et c'est va kala ma tero su be Togo. Tero su be Bénin. Maintenant aya tero su bora yene kana ko na an bi. Ou desera. E ko anga jara keleke, ame jara mun keleke. Ou be e de fi ou désarmé trop. Ma femme oubla trop. E ame mun keleke. Fait Mali attaque Kosaina, le ni mara konna attaque Bebora Korvar. Et moi, mon dos, où le Burkina Kabo, Herma Kana Lulu attaqué, Katla Signo au Sakele. Bi Mali armée Tarakata sera d'akou bouté. Et où moi, Mukuna Korvar, moi, vous avez Korvar, Mouboraini. Tchani Bobrigi Benab de Nekono, Amafidou Walla Bora Boro de la. Terusu Bora de Bogasingatane, donc un la Fragnon, avec la Fragnon à Monique. Un troussi flamme de conteneur qu'on a pas vomi, à voir Corvar. Conteneur. Moi, le conteneur de la moulon de tout, c'est à territoire qu'on doit en fait. Et bien, na Franyonga. Tu sais que nous nous mis nos faits, ou qu'à voir dans un magasin sous Kelawi. Mais on voit drone na de ne m'a fait un mot mal armé na wala donc un bon douane car. Il y a 2022, ni quoi au moins. Moi, armé malika mina singa, ou à c'est là où mina singa en bout. Il y a un drone lui. Kata Burkina Faso ndaka ta Togo bobolo la amakia et ouais bene bobolo la mais il est ma foi le Bénin maintenant a demandé une signe maintenant Burkina Faso ka drone ndaka ta tout a fait mon ama français wuli bibi na Togo président fait Chili na Poutine sigle nous voir ma coopération français il est des terroristes donc aujourd'hui on te fra nyongo fou là ou ga war di en terroriste fa oui ay chama fa ou ba de ka du ko ani mi faga et le ni mara konna la c'est là reba do ani minga c'est là c'est nous c'est là patron fi
ou Alassane Nefiou. Alassane c'est très bien, la même Malène a bien travaillé. Donc, on a fongo dondo bina anga armée na loué. Ame Francis voulait tout mina ka war douma ou sur sous sara. Anga sur sous na loué te la terrorisme quelqu'un. On sera maintenant le numéro 1, le leader dans la lutte maintenant contre le terrorisme. A wati c'est l'implané. C'est là où on menace bra boué ko atalema. Mouna parce que néasi kumbina tout fo. Mais parce que ASI qu'on a nettoyé là. Terrorisme bra tami terrorisme bu kundol de ka. Bon nous bu kundoka. Soit avec Francis voulait, soit avant voulait en puissance de. Mais la lutte contre le terrorisme, quand même, Nebolo l'AES est la meilleure. AES nous compte. Parce que ça fait plus de 3 ans de combat là. Ala Moussa on a. Djinim Massa on a. Et Jessi Massa on a. Terrorisme Nyemgo Tiam Mamouva. À vous, Ouzefa. Joyafa. Bibi na AES pour la intervention dans la zone de 3 frontières. Ils ont éliminé plus de 250 terroristes. Miake. C'est donc Massé Bokemouna. Donc c'est donc c'est un AES qui n'a pas de quoi. Ah, d'abord, Fragnon, à mon cabecé. Quand les dames ne dominent, Mali est faut qu'on fasse il y a les mêmes enjeux. On a tableau et clé, on a couleur clé. Ni Mali est galère sur Aubeba sur moi sur le Francis lui. Mais bi ça ne va pas. Bi qu'on a quoi on va faire on va faire on doit armée piégée. Quand on mine dans un mobile n'y a couleur les mine ça dans un sur sous piégé pour faire en tout cas. Aïe word dans un macao c'est voilà. On y mine dans un quelqu'un n'a aïe word là c'est comme. On est blindé nous sandi. On est bon sandi. Avec François, avec moi, tu as avion lui à intervention français 1 milliard par jour. Bakana intervention mal 1 milliard par jour. Doit stocker. Ou 1 milliard par jour, ça fait combien? Ça fait 30 milliards par mois. Ni 30 milliards par mois, ni au Fragnon, ça fait combien? Ça fait 350 milliards par an. Au avion de l'Union, le drone de l'Union. Pourquoi Amazon en a bien mal? Pendant 7 ans, on a évolué à France, l'armée à 1 milliard par jour. À la renseignement de ça. Mais bien là, on va là. C'est pour ça que je vais vous dire que je vais vous dire que je vais vous dire que je vais vous oh, ayo, nous on a dans ma 1 milliard par jour. Au moins, fin de on est 300-500 millions par jour. Ah, on a un corps nettoyé. On a une toujours de notre corps ou de corps ou de tout, ou de Bénin, ou de Ghana. Ou Taraï. Parce que, voici la cité de la ils sont maintenant dans les pays côtiers. Pour voir ça, voici la cité de la forêt. Ou de côtier. Donc aujourd'hui, on a opération spéciale Mounoubi, on a jeune colonel Mounoubi, un colonel Mamadou Samassa nous. Samassa, parce que ici, va encore libérer. Afin de la fin de l'opération secteur 3 du commandant Samassa Gao, on a un élément de secrétaire. Hein, colonel Nyanganou, Bassou Nyanganou, Nyanganou qui est le secrétaire, et c'est vrai que ma béné de Manikel là. Afin de la donner à la sang de plus de 7 ans. Donc aujourd'hui, il n'y a pas de coopération entre l'AES et la CEDEAO dans le cadre de la lutte contre le terrorisme. Ante bien signé. Moi, n'a pas confiance, comment t'es ante bien signé parce que vous voulez boire au défi qu'on a fait, vous n'avez pas de moi, n'a pas non, vous n'avez confiance, moi, faites confiance, moi, pas de confiance là dedans. Bibi n'a aucun partage de renseignements dans l'Union européenne. Ante son. Et il est là, on me parle la fait. On est français, parle la fait. Ate français fait quoi demain? Ate français fait. Comment c'est bien mais riche, toi, on veut tout le rappeler en tant que nous. Aïe, vous regardez un jeu politique, un jeu stratégique, nous on t'a tout dit. Ah, c'est quel renseignement de Guino du Nyorama. Ah, ma Guino de Luma. Il veut Guino for bi, Bénin, à bas pour français. Il veut Guino for bi, Côte d'Ivoire, à bas pour français. Coopération Mounion. Oh, mais on est à mon effet. Ante, Kante, Bikante, c'est nous comme on doit de la Kante. Aïe, on va travailler fait. Pour moi, on va travailler fait. François Hollande. Francis Massacre Koro, elle est connue à Borakuma. Au Corfo Konana, à Doyeko, ici, des Kelena, on fait Malconana. Baksaboko, on y crée un manga, à Karasabaveka, et de manière manga ou liant. Il sera une fois à propos. N'était pas de nous malo. Non, ça n'était une jabi. Non, parce que François Hollande a été Francis. François Hollande, c'est lui qui a initié l'opération Serval. François Hollande Francis sur sous takana sur base juridique foité. Mais François Hollande on a de Wakama. François Hollande a doko français impôt de bala kalesaro. Et jonguna mi François Hollande wele kana. Jonguna be Mali la jonguna makuma kelen fo. E be fanga mun fo la. Mais aka problème mi quoi. Barkanu welani mais jonguna de akaka jonguna de to fanga la ata jonguna fene ngake. François Hollande bora k'a fɔ ko an tɛ ka to riche bolo a kɛra jɔnmuna de tilela jɔnmuna kan k'a fɔ kuma na e y'a wele kana ko e y'a wele kana i y'a wele kana an dɛmɛ de ou bien i y'a wele k'an to a bolo de
parce que entre to Urushibolo na so fulo ndo imaka na so furu altemaraji ba ni France je abo ila nake ama kan klelawo akere ka jongno to fangala abi fanga munefo Mali problème est mis dans bébé sans comment tient foligné kata David Mondo ngotolo de pour économique là aw kana mo shi black kuma la ita micro de donguna ndala ka kuma François Hollande tente mettre défenseur de la France parce que avant que français d'aller sara bibi na les français importa kata Mali Sahel ko na et que ça a été un échec et on veut qu'à rembourser parce que nous François Hollande la manta kaso la ngoina parce que voilà na de pour que ka terrorisme ni fait na do François Hollande o de ke bi o bala ka kuma ka France défend mais akara ma président mun kela o luteya oh bon nous le bien mon tout le black moi je pense qu'il y a un monde fait et il y a des gens qui ont président encore de bala kuma o baka jamana fait ka jamana kanumba là qui s'exprime maintenant en langue locale avec kuma français de là avec un boka français défend galonka et ka président Korobi il y a 3 anciens chefs de l'état 3 anciens ministres au loubé et maintenant micro de l'oudala mais normalement dire pas que la France donc on a une ouverture ah bon vraiment monsieur le président François Hollande bala ka boka kuma ka foko dans mi ko yere jubajo et français wole ni contexte ni akina jume ni jongna o fo sabe malen be clairo ah ni wole ni hakina ni wole non pour le partage de renseignement non ni wole pour quand même une intervention aérienne mandou malafo maintenant où jina duma tourna donc aux violations des engagements ben que la France est commis mais maintenant faut boto ko ira jina do mo se na France wole français galontra de parce que jongna bora ka dalwadi kaya wole dron kana ni mbara de la ko me kaya bara wreke François Hollande n'est pas malien, c'est Djonguna qui est malien. Donc, on a du Djonguna de Kana. Netini Djabinta, donc, Wantinda, Dola. François Hollande, bravo, parce qu'il y a un français, il y a patriotique. Quel qu'en soit, tu défends ton pays. On a Toraba Bambola. Nous travaillons, nous matayons, on t'étend une éducation à fouille maintenant. Comment tiens, une data la bin, data la sini, ni comment tiens, notre Djonguna. À quoi est ici, Nanani, Basili Balea, Djamana Bonana? Yalo mo fena yiki yaba oh o yiki yake yiri shimana ni basiki balea oh ngale ndi na fona ni yiri shina na kofa donc ngale ni basiki balea re wolo yiri shina na na ale da konota ka wolo parce que ko yiri shina na basiki balea oh me yiri shina na basiki balea muye okuna nge foro de kumbia yiri shikana amale na njume baulia ale ni bauli balea dio ni donya basiki balea ni bauli balea dio e de kofa yiri shina ko to jugara e ko yiri shi mais na jone yi wole kana président mi wole kana mo malendi ni a ka fo biko richi bena français de combien folo français de a tient 100 ans deux français wele mo mali président de français wele donc a to président inga a François Hollande ni fo e ne kume fangala ya kina emu che mena mu nye fina ni mi mbora fangala ba man kasi o te koyi koyi jamana impôt de bala qui sera alibi et on te donne vraiment vous avez l'obligation maintenant de parler de nous éclairer la situation il faut que transition famo asimingata jonguna ininga jonguna ni ko be tourner ye nous le tour de kana parce que ni mala ka bakanta to est-ce qu'il y a un acte de mariage entre le Mali et la France? Pas de fou de vous. Mais est-ce qu'il y a les clés au fond? Parce qu'il y a pas général les comptes. Elle est de là comme faut anti-ségato et les boules. Ni bête. Oui c'est cana. Ou bête ou bête cana ni bête mais moi c'est quand on voit ninja yo jongunadi. Parce que c'est ça do de chibulo. Anti-ségato de chibulo. Ni bella président de l'excellent Njabi. Parce que nous c'est les amoureux de Willy. Ou manu vraiment. Donc, et vous voulez exprimer, il faut partager ça avec les Maliens. Aujourd'hui, les Français ou pas donc à fond, ou pas parce que vous êtes Français, ou êtes barré, ou pas ils sont devant maintenant de leur population. Ils sont d'obédience maintenant à leur population. Maintenant, on a présent Mimbe, à quel an état-major de ministre Moukle là, on nous doit du coup fait, doit faire un refait. Mais présent qu'on est bien, il faut que maintenant Djongna aussi intervienne. Moi, il me faut aïe to Djongna le faire comment? Nous aux Français n'avons pas payé du même. Mon retard donc mon maï. Mais Français comment on t'a calé au ladi? Mais il est tout dit. Parce que vous voulez tout à il y a déjà une coopération entre le Mali et la France. Est-ce que c'est au-delà maintenant de cette coopération? Enfin, on ferait Djongna. Parce que la coopération de Mali et France qui date de 1980-81. Maintenant, et où il a le cadre du même. C'est là où il a Kaboko, il y a un sang de Tawa. Il y a un barrage du même. Naso Djongna Kawati a wela ni mi o be se ka don a ne yiwele pour le partage des informations non ne yiwele pour les moyens logistiques non ne yiwele pour une intervention pour appui arrière malien soro fu bita duguma e be la safe mais ne France intervention domaine et domaine France ko ka fera ma coopération Cobra co puissance de feu effectivement militairement puissance de feu n'est pas défini
Non, nous, la France a raison. France a fait les madécales qu'on puissance de feu. Nous, nous, français, puissance de feu, est-ce que sans faire la boule, nous, la boule. Parce que, avec puissance de feu, que, blende fait puissance de feu que nous. Nous, quand la France a raison. France a fait la puissance de feu. Quand elle a frappé. Oh, nous, la mode frappe sans faire l'avion, ne frappe. On a tient pour nous. Même lettre qu'on a comment, John veut lettre indom. Lettre indom scientifique, à scientifique bébé. Maman, qu'on boulot bala, bébé. Anga demana bala kachi France be anko kate faranga kate ta iteta muna mu yiwele ko de psika fina ni yiwele de la bwango ala ndem senama ni to ro ngo fango ibe jongo bebe ta kilingilung abetinu aya France wele joni wele mi ngo ebe to no ibe mi ngo to no fe joni wele bwango no fe mo de o musa e na ameta aman shiren de bala fa ba pa finir kuma tien dongona de ba tien do ne ta ko ni mo gamba France Hollande ko na ka juru sa français wi abora kumala l'incorni kumara ale bora ka tafo mais kuma be on fana ka masaka de bolo point bar kalas na bon kono ana ko blata aya nembe so nga dansiki an ka bijem kana ka pela jelen fo ka pela jelen wali mando akambe wakati were inshallah